kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ntɛnɛn marsikalo tile 18 san 2019 kunnafoniw labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Mugujugu ci o kɛra ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw olu dagayɔrɔ dɔ ma n'u ko ma jura maa 20 ani kɔ olu tora marifakisɛ jukɔrɔ an ka wolomasiri tabaw cɛla. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye maa bisimila jumadonya suɲanfan fɛ faama dagayɔrɔ la a bɛ jɛkulu ko fɔ association cotonnière africaine a directeur général ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caman u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali sen donna tako 6nan o la o bɛ forum international Afrique développement o bɛ o ko fɔ mun waleyara marsikalo tile 14 de ka kunca tile 15. 8 marsi ale hukumu kɔnɔna na tɔn min bɛ n'an ko ma association yeleni ale y'i jɔyɔrɔ fa farakɔ muntugulakaw fɛ yen dɔnnibaara kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal bamara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan kunnafoni a man di an ka wolomasiri tabaw olu dagayɔrɔ min bɛ ni a bɛ jura mugujugu cilaw olu ɲamakina ka kɛ yen de kan a kɛra sababu ye Banbaliba wolomasiri taba kunnafoni laban ko a maa 21 olu tora maajugu olu ka marifakisɛ jukɔrɔ mugujugu cilakulu dɔ olu de ka baara ye nin ye mun ɲaminɛ bɛ an ka wolomasiri taba ɲɛma n'ale bana ka ba faso la ka boli ka taa maajugu olu kanu na. Yɔrɔ in a lasɔrɔ man di kosɛbɛ wa maa minnu bɛ munumunu salo kɛ nin yɔrɔ in na o de ye mugujugu cilaw ye minnu bɛ Katiba Masina a kɔnɔna na n'olu mɛriw bɛ Al-Qaïda au Maghreb islamique diɲɛ mugujugu cila juguba ninnu olu ka kanu na. Nin kɛra Mopti ale dafɛlan de la Mali ni Mauritanie o dankun na jura ale bɛ o dafɛlan de la mugujugu ci tara ka ɲɛsin olu ma nɛgɛ kaɲa 5 sɔgɔma nɛgɛ a kɛra o waati de la. Kunnafoni labanw y'a jira waati min an ka wolomasiri tabaw sera ka yɔrɔ in k'a lasɔrɔ de k'a basigi o kɛra fo nɛgɛ kaɲa 16 waati o y'a sɔrɔ an ka wolomasiri taba maa 21 olu ni tora. MINUSMA ale y'a ka dusumakasaya a y'o dangenemaya ka ɲɛsin nin waliya cɛjugu in ma k'a fɔ k'olu ye dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin wolomasiri taba caman joginen ma u se ka furakɛli k'u lasɔrɔ cogo min na. Ngwara dabakulu min bɛ anw fɛ yan n'u ko ma Front pour la sauvegarde de la démocratie olu ye u ka dusumakasaya k'u dangenemaya olu ko wolomasiri taba maa 20 k'olu bɔnɛna u ni na ko 20 wɛrɛ k'olu tununa olu yɔrɔ ma se ka dɔn ko joginda kɔni ko da tɛ u la yɛrɛ ko wa ko an ka bolimafɛn gurin o 8 Baɲango camion citerne olu bɛ a la ani bolimafɛn minnu ni marifa jugu b'u sanfɛ n'o tun y'an ka wolomasiri tabaw ta ye ko juguw taara ni olu ye wa u ka commandant ni compagnie n'o ye capitaine Mohamed Sidati Ould Cheikh ye k'ale bɛ maa fatulenw ale bɛ olu cɛ la ko ni ɲɔgɔnna fali ma deli ka kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma kabini san 2014 fo ka na bila bi la. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye bisimilali kɛ jumadonya suɲanfan fɛ faama dagayɔrɔ la kuluba a bɛ kulu ko fɔ n'u ko ma association cotonnière africaine a directeur général ani tɔn maa caman olu tun bɛ a nɔ kan. Association cotonnière africaine ACA olu bɛ an ka jamana faaba kɔnɔ yan u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 7nan u bɛ k'o de waleya kabini marsikalo tile 13 a kun cɛra marsikalo tile 16 maa ɲɛyɛlɛkɛ caman de bɛ minnu bɛ kɔriko lahalayaw olu bɛ olu fɔ u ko u nana ka na lajɛ kunnafoni minnu bɛ yen baara minnu kan ka kɛ sira minnu kan ka taama hakilina falenfalen minnu kan ka kɛ yaasa sɔrɔbolo a bɛ se ka yakubaya sanni feere o la cogo min na kɔɔri la an ka jamana Mali gɛlɛyaw olu ɲɛkɔrɔ a kɔni y'i jija kosɛbɛ san 2017 ka taa bila san 2018 sɛnɛbolo kɔnɔna na kɔɔri o tɔni 728 Baɲango ka o yakubaya. CMDT compagnie malienne pour le développement du textile ale ka baarabolo siratigɛ fɛ. An ka jamana Mali ale sen donna ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 6nan na o bɛ forum international Afrique développement o bɛ o ko fɔ kumakan min n'o donna ba la o de ye ko waati jumɛn kaɲaga jamanaw olu ni worodugu jamanaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinifɛnw olu ka kɛ sɔrɔfɛn ye marsikalo tile 14 ka taa bila tile 15 la nin kɛra Casablanca Marokokaw fɛ yen maa ka bonya kɔnɔ n'o ye Maroc o masakɛ ye.
musow tɔgɔla don diɲɛ bonda kun kan o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na n'o ye 8 mars ye ni kumakan min n'o donna bala n'o de ye muso ka yɛrɛkun sɔrɔbolo o siratigɛ fɛ ani den tannu ka yɛrɛkun sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gwɛlɛya bɛ ka ɲɛsin maa minnu ma kulusi jalalakulo o siratigɛ fɛ association yelen nin olu y'u jɔyɔrɔ fa nin ko la kosɛbɛ association min ni muso jɛkulu don n'a ɲɛsin bɛ fara kɔ o ɲɛtaga ma fara kɔ mundugu la u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ u ye a waleya ka se k'u ka nisɔndiya k'o dankɛnɛmaya ani laɲini ye mun ye o bɛ se ka waleya cogo min na olu fana ka kulu o kɔnɔna na secrétaire général association yelen ni kulibali zara a y'i dannatigɛ an b'i tɔn min ka ɲɛnajɛ hukumu ka bi o de ye yeleni ye ni mɔgɔw m'a faamu n'a fɔ yelen tiɲɛ mɛ ka nin d'a kan donc u bɛna a faamu o hakilila la mais yeleni kɔrɔ t'i n'a fɔ i ɲɛ bɛ yelen min na ni fitinin b'o kɛ yelen nin i yelen min ye n'i balila la i yelen min ye n'a ye kabakoya donc yeleni kɔrɔ de y'o ye. kulu in ɲɛminɛ n'o y'a présidente ye Adja Yatara ale ye farankan kɛ kuma la. anw de ye fulamusow fara ɲɔgɔn kan ka tɔn wuli an y'a kɛ bɛn de an b'a kɛ tɔgɔ ɲini kama an y'a kɛ jama ka dan na wa jama bɛ sɔnnen don anw sigida an b'a yiriwali de fɔ. ko in yɛrɛ a denfaya bonya bɛ maa min kɔrɔ n'o ye Mahama Kulibali ye ale ka nɔbilama ale m'i tɔ to. tile 300 ani tile 65 la ka tile kelen dɔrɔn ta ko k'o sin musow ma k'o kɛ musow ka tasibila don ye ne yɛrɛ bolo ka dɔgɔ musow la bon ne bolo dɔw bɛɛ ye musow ka don ye musow b'a nɛma an ka baara bɛɛ la du kɔnɔnaw la denw marali la cɛw ladonni u b'a nɔfɛ donc an tɛ se k'a fɔ ko 300 ani 65 kɔnɔ n'a fɔra tile kelen dɔrɔn de taara vraiment o tile kelen ka dɔgɔ musow la en fait dɔ in ma kɛ 8 mars k'a sin musow ma parce que muso dɔ de binna ka wuli nin ko in na a ye kasow k'a la ka fɛn bɛɛ k'a ko hali n'ale bɛ sa don dɔ kɔni na sigi musow to a la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ 8 mars kɔnɔna na an y'a ye ɲina ne ɲɛ b'a la u ko k'u ka 8 mars fêté k'a kɛ tasibila ka se pɛn ma awɔ o tɛ nkalon ye c'est vrai u ye jɛkulu sigi jɛkulu in tɔgɔ ye ko yeleni yelen ye nɔrɔ de nɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye tile kɔ ni nɔrɔ bangena dibi bi fara de o ye dibi ko banna. farako muntugula musow olu ko olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa san o san u bɛ se ka nin ɲɛnajɛ in ka ɲɛnamaya cogo min na yaasa musow ka yɛrɛkun sɔrɔ n'u ka ɲɛta o ka jidi. daɲa kelen fan wɛrɛ kunnafoniw na maa kɛmɛ caman olu de ye bonyamasegin kɛ maaw ye minnu n'olu nin tora pankuru binna ni u ko ma Boeing 737 Max 8 u ye o duwawu don kɛ ka ɲɛsin u ma chrétien diinɛ maaw olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ yɔrɔ dɔ la n'u ko ma cathédrale Addis Abeba o bɛ Ethiopie jamana o bɛ o kofɔ dɔgɔkun kelen bɔɲanko ni jahadi kɔfɛ n'o ye avion bin ye n'a kɛra sababu ye maa 157 ni olu nin tora a la minnu bɛ bɔ jamana 35 bɔɲanko o kɔnɔna na. ni ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ kunnafoni diyɔrɔ do bɔlɔlɔ sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal Bamara a ka laselibaw a ka kunnafoni jatara tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.